L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ces serres de protection des données personnelles au Mali. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ
21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence d'eau. Fala ja maaw bɛ doni bɛ maaw kun Bamakɔ kɔnɔ sisan dɛ n'u k'i ka jala ta kana ta dɛ a f'u ye a ka bɛnkan tɛgɛnɔbila kɛ u t'i tɔɔrɔ u t'i sɛgɛn u t'i i tɛndegelima waati bɛɛ lajɛlen na ka diɲɛ fɛn bɛɛ ta ka ɲɛsin ma tiɲɛ yɛrɛ la Fala ye denfajala ye a ka girin bamananw ka kuma n'an bɔra ɲinanta in na anw tɛna sɔrɔ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la ka dugawu kɛ sa furu minnu bɛ ka siri Ala ka furu ni si bɛn Ala ka kɛ sima filaw ka furu ye ka sen ni bolo bɔ a la min ye an ka denmisɛnw k'u ŋɛɲɛ k'u ɲɔgɔnna Fala ye sabula o de ka gɛlɛn n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye bi tun ye kari ye février kalo tile fɔlɔ Fala ye bi fana kɛra kɔɲɔ caman don ye an bɛ foli kɛ sa Ala ka furu ninnu ni si bɛn Monsieur le maire tonton Siriman Bacili an b'a fo le génie Thierno Umar Asi Jalo ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma Bayiba ka don mairie du district kɔnɔna na k'ale fo k'a waleɲuman dɔn ani Sori Kɛmɛso nin waati in na min ye kɛrisiɲanikaw fɛ Cheikh Umar Traoré k'ale fo an yɛrɛ ka filamuso n'o ye an tɛnɛmuso ye n'o ye tanti Jaba ye k'a Sidibe k'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bole Salakaw ale b'o olu ka sigi la nin waati in na Fala ye filamuso kelen min ni nɔnɔ filen b'a bolo Bamakɔ ye ale don sɔɔni sisan an b'a kari a kuru la sabula bi an da yɔrɔ kumakɔrɔw b'a la sa nka kura dɔw fana bɛ a la Fala ye taekwondo o ye jumɛn de ye Daba Modibo bɛ min kɛ yan o de taekwondo ya k'a fédération président kɛra muso ye dɛ Magu an n'an da don a kuma na sɔɔni Usman si denkɛ in muso tɛ yan madame si buramuso Sake an t'a fɔ ten o ma nɔgɔn ale kɛra fédération de taekwondo ye ko ale ye 4e dan de ye Fala ye a ye min ba ci o ye 8e dan ye président sortant an tɛ dugawu kɛ n'an ni nin bɛ jɛ fɛn fɛn la ka kɛ ko ye ko mun na an bɛ taa an sigi ka kuma kɛlɛ bolokurunin sen fili kana bɔ a ko la ne t'a dɔn Mokhtar ni nin bɛ yɔrɔ Mokhtar kɔni tɛ nin sɔsɔ dɛ a Fala ye wa k'a bɛ baara kɛ Petrobama fana na olu ka directrice marketing don yɔrɔ kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ faralen farikolo ɲɛnajɛ kan sabula yen fana Petrobama fana bɛ football dɛmɛ sɔɔni sisan an b'a da don an ka kuma la belebeleba la ka sɔrɔ ka hakilila jigiw k'olu kɛnɛ sigi nin waati in na kokɛbali kodɔnnen don sabula min ye dengulikɛla ye a kan k'a dɔn k'a fɔ ko a fari a fan dɔ y'a kunkolo ye nin waati in na cɛncɛnfuga jamanaw ko ka u dafiri wulikajɔ ani cɛsiri Faransi ale tɔgɔ tɛ se ka bɔ nin ko in na cogo si la Fala ye sabula kabi waati jan jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ Faransi ka gun kɔnɔna na n'u b'a ka yamaruya kɔnɔna na ka kɛ ni diɲɛ bosojogo ye o ye anw fanfɛ jamanaw ye Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'an bɔ jɔnniw bolo minnu ka musaka n'o o ye sefa wari ye minnu bɛ yen n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔna na Fala ye ni ɲininkali bɛ kɛ diɲɛna maaw kungo la a bɛ ɲininka Faransi de la yaasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ nka nin waati laban in na a bɛ ɲini ka na san 6 sɔrɔ jamana damadɔ bɛ yen olu sɔmin kɛlen don u la n'o y'a sɔrɔ a tɔw kan tɛ k'u kun bɔ Mali ni Burkina ni Niger olu kɔni y'a yira sa ko ka jɔnjɔnjuru tigɛ ka bɔ Faransi olu ni ɲɔgɔn cɛ pewu o la bi Faransi kɔni ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o ti ka ban Fala ye fɛn kelen bɛ yen AES jamanaw k'o bila u kun na dɛ basigi ni lafiya
o tɛ se ka nɔgɔya olu ye fiyewu k'u to tancogo in na sabula mun na maa mun bɛ yen n'o o b'olu nɔfɛ maa min bɛ yen n'o ka wulikajɔ bɛnnen n'u ma olu kɛlen don ka maaw sɔrɔ ka maaw sugandi waati ni waati minnu bɛ jatigɛ waleyaw ta ka ɲɛsin olu ma o la sa fo wulikajɔ ni cɛsiri a ka barika bonya o de la nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye faransi ye ka segin ka na ka se sɔrɔ a bɛ k'o de ɲini hali bi nin jamana saba in kɔnɔna na wa caman bɛ yen bi o ma se ka sira sɔrɔ mun na sabula faransi yɛrɛ a ka wulikajɔ kɛcogo a ka fɛɛrɛw dacogo a n'a ka baaraw kɛcogo i n'a fɔ kɔrɔlen tun bɛ min dɔn o la o tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ AES jamanaw fana ye taabolo falen fala ye sabula olu fana ye minɛnw ɲini u ye labɛnw sabati ka kibaruya jɔnjɔnw k'olu ɲini k'olu sɔrɔ ka maaw ɲini maa minnu fana bɛ yen bi n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya kan o de la AES jamanaw kɔnɔna bi wulikajɔ ni cɛsiri kɔni kɛlen don sa yaasa lakana o bɛ se ka sabati cogo min faransi siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye koyi bamakɔ mali yɛrɛ kɔnɔna na a tun ye wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ boloda k'a daminɛ octobre kalo la fo ka na se nin waati ninnu ma min ye bamanjɔ ni jugawalekɛbaw ye olu ye tajiko gɛlɛya ta k'o kɛ koyi maaninfinw ka baarakɛyɔrɔ maaw ka jibondow taji nasiraw min ye maaninfinw yɛrɛ kɔni mago bɛ ɲɛ fɛn o fɛn na sa u bɛ se ka ngalamuti ɲɔgɔn na cogo min o ma sen sɔrɔ sabula mali ye wulikajɔ kɛ a n'a ka wolomasiri tabaw kɔsa in na a nana ye k'a fɔ faransi ka maa kofɔlen dɔw bɛ yen n'olu ye a ka wolomasiri taba kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲinini kɛ u fɛ yen tɛgɛ dara olu dɔw kan Yann Fizili ye mali yɛrɛ kɔnɔna na yan min ye Christophe Begon ye Enzo ale minɛna min ye burukinakaw fɛ yen ni maa siganama ninnu dogo yɛrɛ bɔra la pewu sabula kabini a bɛ fɔ ko faransi ka service de renseignement maaw tɛ f'u nana denganamaya k'a jira k'a fɔ k'u ka service de renseignement maaw don o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ AES jamanaw kɔni dabu ye sunatuw ye min ye bingali min kɛra o don ko Nizɛrikaw fɛ yen n'a ko ma tɛmɛ miniti 30 ka wolomasiri taw y'a kuru kelenw a ma nɔgɔya fala ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko mugu kɔni tɛ ci fiyewu ko degun ti ye fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ nka bi faransi ka wulikajɔ burukinakaw fɛ yen n'o ye ka Ibrahim Traoré k'o ka fanga daraki u kun y'o labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati k'a jira k'a fɔ k'o bɛ bɛn nin janvier kalo in ma fala ye ala barika la an bɛ se k'a fɔ halisa Ibrahim bɛ yen Bamako binni o kun fɔra ka bɛn décembre kalo tɛmɛnen ma min ye Niger ye k'o kɛ k'a tɔ dafa sa o tun ye nin janvier kalo in kɔnɔna ye bi na wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye fɛɛrɛ tɛ fɛɛrɛ ye min ye faransikaw ye u kun ka wulikajɔ ka ɲɛsin Niger ma bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko Iraniyɛnmugu kɛlɛ don dugujukɔrɔ nafa min ni faransi yɛrɛ tun b'o baara kɛ Nizɛrikaw fɛ yen Orano n'o y'u ka cakɛjɛkulu ye bi Niger ko k'a n'o tɛ bi a n'o tɛ sini o la sa u tun ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen boloda k'a daminɛ sa janvier kalo ale tile 27 ka na sa tile 29 ma o tun bɛna na dugujukɔrɔ nafa in ta caw ka taa n'a ye nka min ye Nizɛrikaw ye ka kɛ u ka jamanakuntigi yɛrɛ ka sɔrɔtaw ma a ka jateminɛw ma a ma nɔgɔ to kuma na sabula a y'a ka cɛdenw labɛn dɛmɛbaaw k'olu hakili lasigi k'a f'u ye baara kan ka kɛ cogo min maa minnu bɛ yen kabini kumajaw sɔminen d'u la n'u ye ta kɛ nɛgɛ la don o don jaabi min kan ka ɲɛsin u ma o baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan o de la min ye Abdramane Tchani ye n'o ye général ye Niger jamanakuntigi ale kɔni y'a fɔ a da cɛmancɛ la koyi ko min ye maa minnu binna olu kan faransikaw don benenkaw don Côte d'Ivoirekaw don olu de ye Bamaɲɔni jugawalekɛbaw kɔkɔrɔma don ka se ka u dɛmɛ ni manamafɛn cɛjugu ni minɛnw ye ani kibaruyaw ye ko nka ko a bɔra a ma b'u ye minɛn fɛrɛlen na sabula min ye faransikaw ye u y'a ta o ningini kan maa minnu bɛ yen n'olu bɔrɔntɔra ka bi faransika maa kelen yera a la kɛlɛkɛminɛn minnu dilen u ma n'u ye baara kɛ ni minɛn minnu ye baɲumankɛtɔn minnu yɛrɛ bɛ Niger kɔnɔna na ni faransi ka maaw don nin bɛɛ lajɛlen kun sɛgɛsɛgɛlen don Nizɛrikaw fɛ nka halisa ko faransi tɛ segin a kɔ koyi a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o bɛɛ kɛkun ye mun ye bi cɛncɛnfu ka jamanaw olu ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ a ta ye cogo min a bɛ se ka segin ka na masaya la cogo min ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ k'o de la maaw y'a ye k'a fɔ min ye Tchad ye a ma sɔn k'i da de nin ko in na a kumana farafinna kelenya tɔnba bɛ jamana minnu bolo nin waati na olu fana kumana k'a jira k'a fɔ ko Niger ta tɛ Niger dɔrɔn ye ko ye fala ye Niger pankurunjigi kɛnɛ jɔyɔrɔ min b'a la bi farafinna kɔnɔ o de baara ka bon kosɛbɛ sabula maaw ma min dɔn a ko la o ye k'a fɔ pankurunjigi kɛnɛ in tɛ pankurunjigi kɛnɛ dɔrɔn ye koyi min ye lakanako min ye nɛgɛjuru siraw tɛmɛsiraw ye min ye jamanaw caman ka ko ngolosolen don kɛnɛ min ka ye fala ye farafinna ka se ka yɔrɔ tɔw sɔrɔ teliya la Niger ko a pankurunjigi kɛnɛ b'o o jɔyɔrɔ la
n'i ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin o ma i bɛ se maa wɛrɛw ka hakɛ ma hali n'o y'a sɔrɔ olu kɛlen don k'i senkɔrɔma don n'o fan dɔ la o de la min ye Union africaine bɔra a golofara kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko waleya in ma bɛn Tchad jamanakuntigi ta ye diyagoya ye sabula olu ni Niger bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baaraw la baara minnu yɛrɛ ni u ni AES cɛdenw b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wolomasiri tabaw ka labɛnni hukumu kɔnɔna na bi sigana kɔni bɔra min na pewu o ye k'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ ye a kan ka wuli ka jɔ kɛ Bamanan juga wale kɛbagaw kɛlen ka fɛɛrɛ min tigɛ ni ka na se nin jamana ninnu ma k'a kɔn fo ka waleyaw jira min bɛ se k'a kɔn ko nɔn tɛ cɛncɛnfo ka jamanaw olu kɔni labɛnnen don u se n'u damayira la nka min ye Faransi ye a tɛna na sɛgɛn a tɛna na ɲinɛ wa min ye farafinna jamanaw fana ye u bɛɛ lajɛlen k'a bila u kun na ko n'u tilara ninnu na fala ye u na se tɔw fana ma han. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la wala n y'a f'i ɲɛna cogo min dɔgɔkun in a kɔnɔna na fana waleyaw caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la murujakaw fɛ yen wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ ni pankuru ye Bamanan wale kɛbaa minnu tun bɛ ka munumunu salo kɛ olu kɔni bɔ baara la pewu min ye baara in ale kɛra janvier kalo a tile 29 wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a yira fana k'a fɔ ko min ye sunsan kɛrɛnkɛrɛnnenya la zantigilakaw fɛ Joyila mara la armée wuli ka jɔ kɛ ka Nijugawale ni Bamanan wale kɛbaa maa 100 k'o de bɔnɛ a nin na wuli ka jɔ ni cɛsiri olu kɛra ni pankuru ye ani kɛlɛkɛcɛw UEMOA ale tun ye sariya ta ka ɲɛsin Mali ma a ka kiiritigɛso ni janvier kalo salen tile 28 u y'a yira sa k'a fɔ ko bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma k'a ka sɔrɔw bila lajɛlen dulon BCEAO fɛ k'o tun tɛ sariya ye ko k'a bila hakɛw kɔnɔna na Mali bɛna wuli ka jɔ jumɛn kɛ nin se sɔrɔlen kiiribulon kɔnɔ maa caman bɛ ka o ko ɲininkali kɛ kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min kun bɛna sigira kɛnɛ na sa Kɔdiwarikaw fɛ yen fala ye Amadu Awa Gasama min ye Kɔdiwari kiiritigɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kan ka san 3 kaso kɛ san 3 fana sen tɛ se ka don Kɔdiwarikaw fɛ yen sefa wari $5,000,000 a kan k'o sara a ka sɔnnadobaga n'o ye Maître Mamadu Ismail Konate ale ko sa k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ u bɛna wele kɛ tile 20 b'u bolo ka kɛ ni kiiri don ye k'a yira k'a fɔ jaabi min bɔlen filɛ nin ye a ma diya u ye Mali ale ni diɲɛ seleke naani jamana tɔw bɛɛ lajɛlen n'o ye douanelakaw ye olu tɔgɔla don baara kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen n'o o bɛnna janvier kalo tile 28 ma baara in kɛra Samankɔ filanan kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane ale ɲɛmaaw tun bɛ tugun ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye secrétaire général min bɛ douane syndicat kunna n'o ye Yakuba Katile ka taa se douane yɛrɛ baarakɛlabaw ma douane ye baaraba minnu kɛ ani fɛɛrɛ minnu sigilen n'a bolo u y'u da don la n'o y'a sɔrɔ salon ko douane sera ka sefa wari $915 la don
ɲina 2000 san 2026 kɔnɔna na sa k'u bɛna na miliyari 900 ani 76 k'o de ɲini ka don jamana wagane kɔnɔna na. Kiiri min bɛ senna n'o bɛ tali kɛ pankuruko ni bilɛndeko la, ale kiiri hukumu kɔnɔna na sa procureur y'a ɲini k'a fɔ sa ko maa minnu nɔ minɛlen don k'u ka olu kɔni bila san 10 kaso la. Minnu bɛ yen n'olu ma se ka na kiiri kɛnɛ kan olu ka bila sa u si kaso wa min ye kaso banbali u ka bila o hukumu kɔnɔna na. Sɔrɔdonbaw alamisadon olu ye kuma ta, u y'a yira sa ka fɔ ko maa minnu nɔ minɛlen filɛ nin ye ko jalakili foyi t'u kan, wa ko maa minnu don k'u ma foyi kɛ k'u man ka bila kaso la. Min ye avocat 19 in ye n'o tun bɛ ka maa 13 in olu sɔrɔnali don, olu ka laɲini kɛra o de ye kiiri in ale ma kun cɛ fɔlɔ. Ka kɛ ni kibaruyaw ye a yirala sa ka fɔ Énergie du Mali kɔnɔna na hali bi taji miliyari 2 o kun dira jura dɔ ma, ale y'o feere Énergie ma. Wari sarali hukumu kɔnɔna na sa nka na yira sɛbɛn min dira a ma k'a ka taa wari ta banki la, o de taara kɛ feereli fo ka taa se siɲɛ 3 ma. Bɔ kɛra o kalama sa min ye pôle économique maaw ye, a ko kɔni olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli k'a la, sabula maa sabanan min nana ni sɛbɛn in ye k'a bɛ taa wari in nɔfɛ sa a nana kɛ sigana yera o maa in ale ka ko la. Bankasikaw fɛ yen min ye sɛnɛ labɛnniw bɛ senna n'o ye samiyɛ nata ye, sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ ka nɔgɔ ale labɛn n'o ye farafin nɔgɔ ye, fɛn minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan sa n'o ye misibo ni baganbow ye u bɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan, kalakalaw k'olu fana fara a kan fo ka taa se dingɛ ale tigɛli ma. Tomiyankaw fɛ muso 50 olu fana kalanna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛ taabolo la ani boloma yɛlɛmali baaraw bɛ se k'olu kɛ cogo min na, nɔgɔ dilan cogo ɲuman na n'o ye farafin nɔgɔ ye, yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min na ka samiya kura ale nata kunbɛn. Baara min bɛ ka kɛ sa n'o o ye dugukolow feereliko ye jamana yɛrɛ fɛ, Bamako ni Kati ani Kulukoro olu kɔni kan ka kɛ misali fɔlɔ ye. O misaliko hukumu kɔnɔna na sa yirala k'a fɔ sa ko biye min nana ta sa yaasa ka se ka titre foncier di maaw ma, laɲini bɛ ka kɛ a ka se ka taa sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukorokaw olu fɛ yen. Banki min bɛna sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya sa AES tɔgɔ la, ale ɲɛmaaw y'u ka lajɛ fɔlɔ kɛ Bamako nin kalo in tile 27. Banki in kɔni musaka mun kan ka don a kɔnɔ o dan tigɛra, a tɔ tora sa baara kan ka kɛ cogo ani jɔyɔrɔko kan ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraw yɛrɛ bɛna sigi sira la cogo min na ka se ka yiriwali baaraw kɛ ani maaw yɛrɛ kan ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na banki in kɔnɔna ɲɛmaako ta na sira la a tɔ tora o ye. Premier ministre n'o ye Dr Abdoulaye Mayiga ye, ale tun bɛ Magankaw fɛ umura la, a taara sa ka taa bato kɛ nin kɛnɛba in kan ka dugawu don jamana ye, dugawu don a yɛrɛ min ye basigi ni lafiya cɛ fɔ ni kanbɛ u bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Yɔrɔso sifinw olu wulila k'u jɔ sa u yɛrɛ ka sifinso ka tila k'ale la kurakurali baaraw kɛ, tɔli minnu bɛ yen olu ma ɲi sa k'a fɔ k'u b'olu falen, min ye pɛntiri ye k'o da, kogo min bɛ yen n'o bɛ sifinso in lamini k'o fili ka jɔ u yɛrɛ ye. Maa ŋaniya ɲuman dɔ kɔni ye $3 d'u ma ani u yɛrɛ to fanga n'u barika u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara in kɛ. Ɲinan jisɔngɔ Office du Niger kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Masinakaw fɛ yen k'a bɛ bɛn sefa wari $650 ma. Musaka in kan ka sara yanni décembre kalo tile 31 tɛ, o kibaruya kɔni dira sɛnɛkɛlaw ma nin kalo in tile 20 tubabu kalo salen tile 28 n'o ye janvier ye. Office du Niger ale ɲɛmaaw fɛ Gawokaw ka dɔgɔtɔrɔso ale ye panneau solaire sɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔso kelen min bɛ Gawo yɛrɛ kɔnɔna bi n'o ye faso ka dɔgɔtɔrɔsoba ye n'o tɔgɔ dɔnnen don Mulayila sa CICR maaw olu ye panneau kɔni don olu fɛ yen yaasa cogoya min na sa courant kɔni hali n'a tigɛra baaraw ka se ka sigi senna Gawo ale kɔnɔna na, maa si kana jɔ baara la. Min ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na CCRF min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Sikasokaw fɛ yen baɲumankɛ kɔni ye matela ta ka di olu ma, matela 25 yaasa u bɛ se ka hinɛ maaw la cogo min na sigiyɔrɔko ta na sira fɛ. ANICT ale ka wulikajɔ fana hukumu kɔnɔna na sa sefa wari miliyɔn 7 o donna panneau solaire la ka di Mayina ale mairilakaw ma. Baara kun fɔlɔ kɔni panneau 10 sira ka sɔrɔ ale ni batterie lithium 2 olu bɛ ka baara kɛ. Courant mana tigɛ cogo cogo sa min ye maire yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ fanfɛla ye olu kɔni bɛ se ka baara kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Mayina ale kɔnɔna na. Kalanso min bɛ yen n'o o ye sanayɛlɛ kalanso ye kɛnyɛrɛye tigila kalanso don n'o ye Arasini Camu ta ye, olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Amɛɲan ma. Amɛɲan ala yɛrɛ min ka kalifa minɛ a la nin san kuncɛ in waati la, a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye cɛkɔrɔba in ye sa kalanso in ale kalanden minnu bɔlen filɛ n'u kan ka taa baara ta olu tɔgɔ ta ka da ale la. A denkɛ n'o ye Amani Ɲangi o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, balimaw ni sinjiw ni teriw bɛɛ lajɛlen nana yaasa ka se ka nin ko in ɲɛnamaya kalanso in mɔgɔw bolo n'o ye Institut Supérieur de Commerce ye n'u b'a fɔ ma ko Business School. Arasini Camu o ye ale ka kalanso ye.
UEMOA ale kɔnɔna na sa yirala k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ka gon ka bi Mali de kɔni ka sɔrɔdasiw fanga ka bon ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'o jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mali bolo UEMOA la farafinna an fanfɛ bolo fɛ n'o o ye tilebinfɛ bolo fɛ Mali sɔrɔdasiw ye jɔyɔrɔ filanan ye Nizeriya de ye fɔlɔ ye o kɔnɔna na min ye farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuru kana kɔnɔna na sa Mali ye jɔyɔrɔ 17nan ye diɲɛ kɔnɔna na sa Mali ye jɔyɔrɔ 104nan ye Egypte farafinna ale de ka sɔrɔdasiw fanga ka bon ni bɛɛ lajɛlen ta ye ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye farafinna ale kɔnɔna na Américains ka jɛkulu bɛ n'a fɔ ma Global Power olu de ye nin baara ninnu kɛ ka nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ka kɛ ni wolomasiri tabaw ye okumu kɔnɔna na sa min ye général de corps d'armée Sadio Kamana n'ale ye wolomasiri tabaw ka ministre ye ale fana tun bɛ taama na Motikaw fɛ yen taama in kun kɛ kun ye min ye sa ka taa drone AKNC ka t'o di wolomasiri tabaw ma yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka baara kan cogo min na o taama kelen senfɛ min ye général de corps d'armée Sadio Kamana wolomasiri tabaw ka ministre ale taara sa ka t'i ɲɛda sɔrɔdasiw ka baara kɛcogo kan ani sɔrɔdasiw yɛrɛ ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka taa Moti dugu kɔnɔna na dugulenw n'o ye dugutigiw ye ani olu ka sɔrɔ fana ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka taa gouverneur foli bonyamasegin kɛ ale fana ye an ka lasigiden fila olu kan ka taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seydou Kulubali ale kan ka taa min ye Angolakaw fɛ yen ani général de brigade Boubacar Diallo olu bɛɛ lajɛlen bisimilala nin dɔgɔkun kɔnɔna na jamanakuntigi Asimi Goyita fɛ Union africaine ale ka bolofara min bɛ sigi an fɛ n'a fɔ ma Misael Dr Mamadou Tangara ale min kan ka n'olu jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Gambi ka don ale kɔni falayi an ye min fɔ ko Gambi ka don nka maliyɛn don han Thierno Umar Asi Diallo a n'o delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Arabi Saouditikaw fɛ yen a y'a ɲɛfɔ ɲɛna a fa taara cogo min na Gambi les jeunes an b'a yɛrɛ fo ya falayi min ye Misael ye sa maa kofɔlen ale kɔni ko sa ko bɛ ka baara kɛ farafinna kɛlɛyatɔma ɲɛmaa yɛrɛ bɛ se ka na taama la Mali la cogo min na Kulubakaw fɛ hali bi min ye jamanakuntigi ye sa a n'a yɛrɛ ka baarakɛlaw fala ye samɛ foli o fana kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bonyamasegin kɛra jamanakuntigi ye wulikajɔ ni cɛsiri ani baara minnu sera ka kɛ général d'armée Asimi kuntilenna min kɛra a ka baaraw ye AES hukumu kɔnɔna na da donn'o la Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa da donn'o fana na a kɔni y'a ɲini a ka baarakɛlaw fɛ o ka kɛ misali ye sabula faso ka cakɛda fɔlɔ min bɛ Mali kɔnɔ bi fala ye o ye Kuluba faamasi wɛrɛ k'u jija u ka kɛ misali ye hali kibaruya fana na a y'a ɲini a ka kibaruya fɛ u ka se ka kɛ baarakɛla ɲumanw ye CNT ɲɛmaa n'o ye général de corps d'armée Malik Diaw ye ale fana ye lasigiden fila bisimila Inde ta ale ni Sudan ta u bɛɛ lajɛlen nana sa ka na kuma cogoya min na sa u n'an ka jamana bɛ se ka dɔ fara bolo ni ɲɔgɔn ma kan cogo min na don nataw olu kɔnɔna na lakanako ta na sira fɛ ANASER n'ale ɲɛsinnen don sirabaga kasaraw la kɔlɔsili ma an ka jamana kɔnɔ u ka se ka bali cogo min na ale ni polisi directeur général ka taa se sapeur pompier mɔgɔw ka directeur général n'o protection civile ani gendarmerie olu tɛgɛnɔ bila sabanan sa sɛbɛn min bɛna to wulikajɔ bɛna kɛ an ka siraba caman kan min ye Bamakɔ kɔnɔna na ni an ka dugumisɛnw caman kɔnɔna na sa sirabaga kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min sira minnu fana bɛ yen n'u b'an ka dugu caman bila ɲɔgɔn na sɛbɛn in ale fa sirila ministre Dawudu Ali Mamadu ale ɲɛna ale ni Madina Sisoko ni ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la n'ale an ka jamana ministre ye min bɛ sirabaga ko olu kunna chiffres ka ministre ale ni APDP u y'u bolo dɔ sɛbɛnna sɛbɛn b'a to sa bugunatigɛ baaraw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na ani maaw tɔgɔla sɛbɛnw sifinnakaw olu ka ministreso kɔnɔna na bolodiɲɔgɔnma in kɔni a bɛna tali kɛ ministreso bolofara bɛɛ lajɛlen na ani chiffres ka tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNJ ale senna ye o la o la sa Dr Mamadou Samaseku y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in ale bɛ kɛ min ye maaw bugunatigɛ sɛbɛnw lakɔlɔsi la diɲɛ seleke naani kɔnɔ n'o bɛnna janvier kalo tile 28 ma o ɲɛnɛmali yɛrɛ kɔnɔna na sa u ye baro sigi kɛ o ni kurukanfuga maaw u y'olu baaraw kɛ fala ye chambre de commerce kalata février kalo in ale tile 8 don ni ala sɔnna ma Kayikaw fɛ bɛɛ lajɛlen ko Seydou Nourou Niang ale ka kɛ cɛbɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ tugu ale kɔ Bamakɔ yan fana bɛnkɛra ka sa k'a fɔ ko min ye Aruna Kante n'a b'a wele commandant ni ale kun kan ka kɛ cɛbɔ ye ale fana ni Maju Sɛnpara fara ɲɔgɔn kan olu bɛna kɛ lisi kelen kan bi fala ye baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra Kayikaw fɛ cogo min o ye k'a fɔ sa Seydou Nourou Niang ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ Kayika nafa bɛ min na Kayikaw bɛ se ka bɛn cogo min yaasa farafarali kana kɛ tuguni juraw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye Kayi yɛrɛ kɔnɔna fala ye lisi ka sɔrɔ bɛɛ ka sɔn ka jɛ ka tugu maa kɔ Seydou Nourou Niang an b'a fɔ a ɲɛna sa ko alasa a bonne chance Ogobanya ale bɛ senna tako 11 ye nin ye Bamakɔ yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa dɔgɔnɔ olu ka fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ min bɛ sigi san o san maa minnu bɛ yen sa n'olu y'an ka laadakɔrɔ n'an ka diinɛ kɔrɔtigiw n'an ka batokɛlaw ye fala ye olu ni minisiri Mamu Dafe ye ɲɔgɔn ye u ka jɛrɛ sabanan o senfɛ jɛrɛ sabanan min n'o kɛra Mali ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya yani Mali cɛ sa u ka jɛrɛ fɔlɔ kɛra Burukinakaw fɛ yen filanan ale taara kɛ Nizɛrikaw fɛ yen sabanan o nana kɛ Mali la yan u y'a yira sa k'a fɔ u taara jamana o jamana seko ye min ye an'u ya dɛmɛra min ye jamana ɲɛmaaw kɔni y'u bisimila k'u waleɲuman dɔn Mamu Dafe ale fana ɲɔgɔnna kelen o de kɛ u ye Mali ale kɔnɔna na yan AES hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ bɔra ale tɔgɔ la ka bila bɔlɔlɔsiraw kan ko AES wari bɛna na bɔ a n'a taabolo n'a baaraw kɛcogo k'o sɛbɛn tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini wa min ye baara min kan ka kɛ AES wari ko n'a baara tɔ bɛɛ lajɛlen na sira fɛ sa ko maaw k'u hakilila kɛ kelen ye olu na ɲɛfɔli kɛ fala n'o y'a sɔrɔ ko taji kɔni bɛ ka woyo Bamakɔ yan min y'an ka dugumisɛn caman n'an ka duguba caman maaw kɔni bɛ k'u bolo fila da u kun ka kule ko janga to olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya tomiyankaw olu ma nɔgɔ to kuma na fiyewu u y'a yira k'a fɔ ko kabini ko in daminɛna ko citerne kelen ma se olu fɛ yen citerne min sera k'o tun y'u ka énergie ta ye bi u bɛ fɛ k'a ɲini sa i n'a fɔ tomiya bɛ k'a ɲini cogo min Yuwaru San Gawo Segu a n'a Lamini dugu bɛɛ lajɛlen u b'a fɛ tabi bɛ Bamakɔ yan cogo min u fana k'a sɔrɔ o cogoya kelen na minisiri Mamu Dafe ale min bɛ seko ni dɔnko kunna fala ye a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye sanko n'o tun ye année de la culture ye o baarabaw sigira sen kan cogo min na an ka jamana kɔnɔ kunnafonidi senfɛ kunnafonidi min ni Famara Berete tun b'a kɛnɛ kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Berete ye a ye kuma di Dafe yɛrɛ ma a ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye san in mun ni mun sera ka k'a kɔnɔ an ka jɛ ka Mamu Dafe lamɛn. San 2025 seko ni dɔnko san lamagaw bonyana kosɛbɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa o maa bɛ seko ni dɔnko duba kɔnɔ bolola baarakɛlaw artisi suguya bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ yɔrɔ salen ko tourisme o kunna ani lotoli ko maaw bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri ni wulikajɔ bonya o siratigɛ de la ni kunnafoni kɛnɛ sigira an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fɛ ka t'i da don san in baara kumaba n'a kumabaw la ni ka maaw fo fɛn fɛn wulikajɔ kɛ seko ni dɔnko san kɔnɔ. Jamana kuntigi kelen ka san di seko ni dɔnko ma k'a fɔ k'an ka baara kɛ n'a fɔra seko ni dɔnko cakɛda kelen tɛ gouvernement cakɛda bɛɛ don parce que n'i y'a mɛn ko seko ni dɔnko hakili de ko don foyi tɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ la ni hakili tɛ fɛn bɛ se maaya ma o ye hakili ye o ye seko ni dɔnko ye donc an jɛnna ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kuntigi ka yamaruya n'a ka bonya kɔnɔ a n'a ka hakilina kɔnɔ ministre Dale ka dɛmɛ n'a ka an jukɔrɔma dumuni la ani Mali ministre bɛɛ ye bolo fara ɲɔgɔn kan o tɛmɛnen kɔfɛ ani acteurs artistes ni artisans ani acteurs culturels an n'u jɛra ka baara kɛ n'i ye baara in ɲalen ta baara in kɛra faso ko bɛɛ de wulila ko mɔgɔ kelen n'i y'a jateminɛ kuma in fɔra don min na ani bi cɛ ka taa Tombouctou Menaka Bla Kayi fo ka taa Nioro Sahel bɛɛ wulila mɔgɔw y'u ka projet kɛ u yɛrɛ y'u ka projet u y'a wari b'u yɛrɛ kun k'a kɛ i bɛ fɛn fɛn ye télévision na sufɛ a caman wari tɛ bɔ ministère kun dɛ mɔgɔw yɛrɛ de wulila fasoden ɲuman la an b'an faso fɛ an b'an danbe fɛ anw sɔnna président ka jamana kuntigi ka nin kuma in ma an ka segin an yɛrɛ ma parce que a y'a sɔrɔ dutigi caman tɔɔrɔlen don an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Maliko bɛ yɔrɔ min na bi Maliko yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ de ɲagaminen don diɲɛ ɲagami kɛra sababu ye ka an ka duguw ɲagami parce que diɲɛ duguw sirilen don ɲɔgɔn na cogo dɔ la donc o la fo bɛɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ pour que i bɛ se k'i ka jamana lakana cogo min na lakanani fɔlɔ min ye an ka danbe n'an ka tabiyaw don ba la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hakilinaw kɛ kelen ye ne hakili la seko ni dɔnko san a y'o kɛra belebeleba ye donc a kɛra sababu ye an ye kalanso sigi ekɔlisow la an y'a sigi an ka tɔgɔdaw la an ye karamɔgɔbaw wele u ye tuma bɛɛ i b'a ye télé la i bɛ karamɔgɔw ni denmisɛnninw ye i bɛ ko karamɔgɔw ye an ye kan fana don ba la an ye baara kɛ kan kan donc an ye baara kɛ fɛn caman kan an ye sigida ɲɛta an ye projets caman sigi min bɛ se kɛ sababu ye ka mɔgɔw dɛmɛ sigida la artisanat taabolo b'o la parce que an y'a ye ni baara dira mɔgɔw ma a bɛ mɔgɔw to u bɛ wuli ka jɔ donc an y'o baara de daminɛ ɲinan ni Ala sɔnna ma an bɛna don farako kan n'an b'a wele ko sigida ɲɛta an ye projet caman kɛ an ko maliden kura parce que maliden kura a tɛ se ka taa fo malidenw ka kalan fo an b'a fɔ tubabukan na talent fo u seko ni dɔnko ka bonya u ka faamuyali ka bonya parce que n'i y'a ye dɔ bɛ dɔ mara c'est que dɔ ka faamuyali de ka bon ni dɔ ta ye o donc jamanakuntigi y'a yira
pour que malikura ko ka sabati fo ka maliden kura de la hakili la ani dusukun na dusukun ye mun ye jamana hinɛ ka k'a la a ka jamana ko faamu a ka jamana danbe dɔn ale yɛrɛ min y'a ko dɔn a ka kɛ sababu ye ka kɛ ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ ani hakili ni kunkolo la ani a bɛ fɔ ko esprit pour que ni kalanw kɛra maliden kura ka kɛ maliden ye min kalannen don min bɛ kodɔn parce que n'i y'a ye jamanaw bɛ ɲɔgɔn na de mais sababu fana caman bɛ yen sisan min bɛ se k'a to malikura bɛ taa ɲɛ yɔrɔ jan an bɛ se ka tɛmɛ farajɛ jamana caman kan parce que n'i y'a jateminɛ sisan min bɛ yen ko intelligence artificielle ale ka teli kosɛbɛ internet ko o ka teli kosɛbɛ donc sira caman bɛ yen bi n'an y'a don ba la an ka denmisɛnninw na a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ sira yiriwa a sabati parce que tant que o ma kɛ an tɛ lafiya parce que jamana ka taa ɲɛ b'o de bolo o sisigilen bɛ mun kan baara bɛ baara de kan n'i tun y'a jateminɛ fɔlɔ fɛ an ka dugu la an ka cɛkɔrɔbaw u bɛ waso ni baara de ye n'i m'a ye mali emblème tun ye ci wara de ye sɛnɛkɛla min bɛ ka sɛnɛkɛla ka bon ni bɛɛ ye min bɛ se sɛnɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye mun ye o ye dusu ani baara kɛko ɲuman ne hakili la jamanakuntigi ka nin welewelekan in y'o de ye an ka sigi o dusu de ma baara kɛli a n'a kɛko ɲuman o de b'a to malikura bɛ sabati n'o ma kɛ malikura tɛ sabati dɛ k'a fɔ de an bɛ sigi faso bɛna joli d'a ma faso bɛna mun k'an ye bɛna fo bɛɛ de ka wuli i ka sigiyɔrɔ la i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an ka sigi fɔlɔ fɛ maliden tun ye baarakɛla de ye an ka sigi baara ma an ka sigi yɛrɛdɔn ma an ka sigi an ka tabiyaw ma donc an y'o baara kumabaw caman de kɛ mais o kɔfɛ jamanakuntigi yɛrɛ a ye courant di artisan 300 ma et puis an ye an ka maakɔrɔw minnu ye koba kɛ an ka jamana na k'an danbe sinsin n'o ye Sunjataw ni Firunu ni bɛnbɛnbaw ye an y'olu fana ka jaw dilan u don ba la parce que ni i bɛ an bɛ bɔ yɔrɔ min na kunun n'i m'o dɔn i tɛ yɔrɔ dɔn donc sigiko kuma sera fasojɔ kuma sera baara kuma sera an ka wuli ka jɔ an ka baara kɛ donc ne hakili la an ye baara min kɛ baara daminɛ de don san kelen ka dɔgɔn an bɛ se ka min kɛ an y'o de kɛ an b'a fɔ an y'a bɛɛ kɛ dɛ parce que mɔgɔninfin baara de don fɛn caman b'a jɛ fɛn caman kan ka fara kan donc komi baara in bɛ kɛ ni bɛɛ de ka hakilina ye ni a wagati fɛn fɛn sera an bɛ bɛɛ wele bɛɛ bɛ na ni hakilina ye an b'a jɔ ni hakilina bɛ maliden fɛn fɛn na ani lakitiri ko la ani jamana yɛrɛ segu ni togo taabolo la u bɛ se ka ci bila an ma bɔlɔlɔ kan u bɛ se ka n'an voir an ka kuma bɛn kuma de sera baara kuma de sera kɛrɛfɛ kuma ka dabila parce que mɔgɔw de wulilen don bi ka jɔ su ni tile pour que ka jamana in jɔ ne hakili la aw bɛɛ ɲɛ b'a la bingani min kelen don an na donc ne hakili la ni hakili an kan ka baara kɛ donc vraiment n bɛ bɛɛ fo nin baara ɲuman in na. an b'a yɛrɛ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra hakili falen kunnafonidilaw ye ɲininkali caman kɛ seko ni dɔnko kɔnɔna kow n'a dogodogoni bɛɛ lajɛlen kan minisiri Mamu Dafe a ye jaabi di kunnafonidilaw ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na ni ka tila k'a sɛbɛntiya k'a fɔ seko ni dɔnko ye an ka ɲɛnamaya kuma bɛɛ lajɛlen de ye i n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na baara bɛ to sen na yaasa k'an ka tabiya a n'an seko n'an ka dɔnko y'an ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen sanfɛ. baarakɛla ale ni baara ɲinina olu bɛ ka siɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kelen kɔnɔna na o jɛmukan tako sabanan kun cɛra kunu patrona ale kɔnɔna na maa min ye se sɔrɔ sefa wari miliyɔn 1 o taara ka di ale ma baara in kɔni bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in sigira sen kan sa Radio Mali ale ka télévision soba o sanfɛla la maa minnu y'a sigi sen kan Sentinelle Sud maaw ye n'o o ɲɛmaaya ye Yeli Madi Konate ale ni Radio Mali ka bolodi ɲɔgɔn ma n'o ye ORTM ye ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ n'i ye Yeli Madi Konate ale kɔni b'a kɛnɛ kan ni Radio Mali baarakɛlaw Famara Berete ale tun b'o fana kɛnɛ kan kunungo. Jamana yiriwali tɛ taa kɛnyɛrɛye kɔ jango ka ɲɛsin sifinnakaw ni musow ma o hakilina de kɔnɔ kulu min bɛ yen ko Sentinelle Sud Yeli Madi Konate n'a ka jamaw o ni ORTM ka boloɲɔgɔnma kɔnɔ u ye jɛmukan sigi kɛnyɛrɛye kan jɛmukan mun bɛ a tako sabanan na n'u bɛ kɛnyɛrɛ tigilamaw wele ka olu bila ɲɔgɔn dan na tako sabanan mun na n'u y'u sinsin kosɛbɛ an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma ɲɔgɔn dan kɔfɛ maa mun ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ donbolo bɛ d'u ma yaasa u ka t'u ka baaradaw yiriwa. Bon hakilina nana a bɛ san damadama bɔ an ye siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɛ en 2012 donc an tun bɛ fɛ ka télé-réalité dɔ de kɛ ka jeunes inspirer donc an kɛ l'entrepreneur donc émission ye mun ye an bɛ jeunes dɔ de fara ɲɔgɔn kan
ou be groupe flaqué et puis en bla mission na. Donc chaque mission doit être éliminée pour qu'à tout finaliste là. Donc nous be gagner au be plus sur ani demain finalement be d'accord pour que la entreprise créée. L'année est ka ira jeune na que l'entrepreneuriat c'est très important. C'est vrai que état jamana be faire un rôle de il va emploi créer mais jamana bela état client c'est ka baradi bema. Donc faut me ka entrepreneur que faut me ka création sur ka idée sur. Donc c'est pourquoi courage dit mon roman. Candidature tu vas chani mo keme mais ay mo tan fla d'état pour cette émission maintenant finaliste 40 mo fla donc on a million kelen soro mais nya photo mina ka fara million kelen ta amunu deme ka communication na amunu deme ka compagnie créer amunu deme ka conseil chama soro pour que ka entreprise ka te succès bay kenre jemukan tako sabanai mamu ye sarabache oye musula ka kelen ye mo kuma kono ka sabu kɛ a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw a n'a bɛ ka baara mun kɛ bɛɛlimali ani cikako yiriwali sira fɛ an ka jamana kɔnɔ musolaka in y'a ka sewa yɛrɛ ka ɲɛsin hakilina in ma ko ni donbolo bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara a ka baara bonya kan ni k'a dɛmɛ ka cɛkɛda yiriwali siraw bɔ. Ne jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ sɔrɔ émission tun bɛ min kan a tun bɛ agrobusiness de kan agrobusiness ye mun de ye agrobusiness ye an baarala fɛnw de ye c'est comme sɛnɛ b'a la bagan mara b'a la sɛ mara b'a la jɛgɛ mara b'a la bayɛlɛmali b'a la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu de ye agrobusiness ye donc ne fana ka bayɛlɛmali ni ka sɛ mara donc olu hali ne bɛ safunɛ min baara o bɛɛ ye an ka yiridenw tulu bɔlen de ye donc a bɛɛ bɛ agrobusiness kɔnɔ a bɛna an dɛmɛ k'an ka baarada bonya kosɛbɛ Sentinelle Sud mɔgɔw vraiment an bɛ foliba lase Yeli n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u camanba de bɛ yen donc vraiment n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ ni initiative talen ni hakilina talen kama ari a b'a to kɛnyɛrɛ ye baarakɛla minnu bɛ yen nɔ u caman bɛna don nata la ka na postule ninnu la a bɛ i bɛ taa ɲɛ sɔrɔ wa musaka fana bɛ yen nɔ. Seba mun tɔmɔna jɛmukan tako sabanan in kɔnɔ a ma kɛ kun fɛ jalatigɛbagaw ni olu ye juruw ye u ye sɛgɛsɛgɛli ni tɛntɛn cogo ɲuman de kɛ u ka kɔrɔfɔw la ka kandidaw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw n'u ka projɛw ye k'u ta k'u lajɛ k'u lamɛn ani jɛmukanw kɔnɔ o de kɔfɛ sugandili sɔrɔla ka kɛ. Abu Bagayogo ani Rebecca olu nana sɔrɔ final la olu de tun ye groupe kelen u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na se mais laban an sera ka jateminɛ jumɛn kɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ parce que Rebecca bɛ baara kɛ an ka sumanw de kan donc an dun bɛ jamana min na an kan k'an ka dunw ka fa sabati k'a sabati ka ɲa ni an yɛrɛ ka balo fɛnw ye a ye wale wɛrɛw yira an bɛ dumuni wɛrɛw labɔ jamana wɛrɛw la ka na yan ka sɔrɔ olu dumuniw bɛ se ka bayɛlɛma ni an yɛrɛ ka sumanw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ko gɛlɛn ka sɔrɔ dun ka fa ka sabati a bada an ka laɲini de y'o ye an ka Mali in kɔnɔna la an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ balo n'an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw ye. An b'a yɔrɔ la k'a fɔ kɛnyɛrɛye jɛmukan tako sabanan mun n'a denfaya tun bɛ an ka jagokɛlaw tɔgɔla soba ɲɛmaa bolo Maju Sɛnpara a kɛra yɔrɔ ye kɛnyɛrɛye tigilamaw caman nana ka t'u ka hakilinaw ɲɛfɔ u tɛmɛna sira ni sira mun fɛ yaasa ka ladilikanw caman di ani ka sira yira sifinnakaw la minnu bɛ ka baara kɛ kɛnyɛrɛye siraw kɔnɔna la. Ayiwa an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye kunungo SR Malien ale tun bɛ ka jouer Ligue des Champions angolakaw fɛ yen o ndolanci bana fu ani fu la sadi ale kɔni ka kuru kɛra 8 ye min ye Petro maaw ye e ko olu ma t'u nɔ na olu fana kɛra kuru 5 sa kɛ sadi bɛ kuru 8 na min ye Espérance ale ni Simba de tɛ ka jouer wa n'o jaabi kɛra min ye bi an n'olu ka ko ɲɛdɔn jeliba fana ni USM maaw bɛ ka jouer kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Ligue des Champions fɛn DD Simba olu ta bana DD la o kɔrɔ ko SR b'a ka kuru ɲɛ hali bi min ye quart de finale ye sa n'Ala sɔnna ma SR bɛ sɔn ka y'o kɛnɛ kan jeliba ale kɔni bɛ ka jouer an b'o jaabi sɔrɔ fɔlɔ ale ni USM mɔgɔw 0-0 jeliba ma se ka jouer bi fana donc o fana banna 0-0 la sinisa an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka walawalaw ye a bɛ se ka faamuya cogo min na ka ɲɛ nɛgɛsoboliba o tun bɛ Bamakɔ yan kunungo min ye nɛgɛsobolila mɔgɔ 73 olu de nana ka bɔ tɔn 8 kɔnɔna na gouverneur ale ka kupu o de kun don a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni kɛra mɔgɔ 16 fala ye
olu ka nɛgɛso bila k'u sen bɔ a la anw na ɲɔgɔn ko kɔni min ye ko kuncɛyɔrɔ sa e ko Sikaso ligi de ma wuli ka wuli jɔ ni jɔnjɔnba ye wa sabula min ye club RNC ye club ɲɛna olu de kɔni sera ka jɔyɔrɔba sɔrɔ n'o ye Grand Prix gouverneur ye nɛgɛsobolila ninnu bɛɛ lajɛlen sa u ka nɛgɛsoboliw bɛɛ lajɛlen senfɛ Keba Jalo ale tun bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko in denfaya a tun bɛ Sala Babi bolo min ye gouverneur ye ale de kɔni ka nɛgɛsoboli don. tɔgɔ Fuseni Male hakilina min bɛ ne la vraiment fédération k'a filɛ u ka nɛgɛsobolila ninnu mun bɛ taa nɛgɛsoboliw kɛ kɔfɛ ka Mali présidenter ani Mali kɔnɔ yan u ka solution bɛɛ kɛ k'u bila connexion ɲɛnama la parce que nɛgɛsobolilaw b'an fɛ yan mais n'i y'a ye hali sisan tɔ bɛ ka kɛ a la nɛgɛsobolilaw tɛ connexion la n'a fɔra ko nɛgɛsobolila ka nɛgɛso boli ka tila ka nɛgɛso jɔ nɛgɛsoboli b'ale ka taa an damanda la ka taa wari ɲini e yɛrɛ k'a filɛ bon ka tila baara ka ca ka taa olu kɛ bolo sisan fɛn o fɛn bɛ n'u bɛ nɛgɛso boli u bɛ taa jamana président de fédération jamana yɛrɛ k'u ta u tɛ diɲɛ baara foyi kɛ ni nɛgɛso boli tɛ u ka fɛn bɛɛ bɛ d'u ma fɛn u bɛ besoin de fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ d'u ma n'o kɛla sisan tɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ Mali nɛgɛso boli la mun ni nin si tɛ kelen. Ne tɔgɔ Jɔngolo Dumuya min ka di ne ye ka fara Mali nɛgɛso boli ka kɛrɛnkɛrɛnla an bɛ yɔrɔ min na bi i b'a dɔn adamadenya ye fɛn dɔ ye mɔgɔ i b'a sɔrɔ ma waati dɔw la dɔ ka ko ka bɔ i bolo mais dɔ ka ko ma mɔ i bolo mais jamana bɛ taga ɲɛtaga sɔrɔ ko o ko la i k'i jija o la o de fɛn fana bɛ se k'e ka avantage sɔrɔ an mago de bɛ o la bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi bi in na Mali nɛgɛso boli ko la an bɛ jamana ko de la an tɛ mɔgɔ ko la quoi badi n'i y'a ta k'a lajɛ bi Afiriki bi anw de bɛ ten ka dɔɔni bi anw bɛ siran Burukina ɲɛ fɔlɔ mais bi bi in na an bɛ Ala fo ani Burukina bɛ se ka comparer n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi bi in na o de y'anw ka ɲɛtaga ye an yɛrɛ supporter ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn la an bɛ yɔrɔ min na ko bi bi in na nɛgɛsoboli bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na ka jamana sankɔrɔta bon an bɛ fɛ ka min fɔ u ɲɛna u k'u hakili to o la an mago kɔni b'o la. Ne tɔgɔ Saka Kone bon fɛn min ka di ne ye nɛgɛsoboli la jamana ɲɛmɔgɔ k'u jija a la cogoya min bɛ se min na u k'o bila a la o de ka ɲi yɛrɛ hali kɔsan na suspension min kɛra yala k'a tɛ taa turukɛyɔrɔ bɔ tiɲɛna an ma se ka kun don a la quoi mais n'u kun sera ka bɔ k'a kun ɲɛfɔ an ye o de kun ka diya ye bon welewelekan bɛ ne fɛ u k'a lajɛ min bɛ se min na u k'o bila a la o de ka ɲi. tɔgɔ ye Bubakari Sangare gɛlɛyaba min bɛ Mali nɛgɛsoboli kan gɛlɛyaba kojugu tɛ parce que baara bɛ yɔrɔ na bi a bɛ ka faamuya anw y'a kɛ waati min na ani bi u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ a bɛ ka faamuya n bɛ foli lase an ka président ma o yɔrɔ la n'o ye Sidi Bagayogo ye n b'a fo kosɛbɛ ka d'a kan boli a bɛ ka taa cogo min na o b'a jira dayɛlɛliw bɛ ka kɛ donc bi boli in na n bɛ se k'a fɔ tiɲɛniw de ye leaderiw sɔrɔ mais o tɛ ban baara in kɔnɔna la parce que ni panni y'i sɔrɔ diyagoya i b'o o da o don ta cogo de kan yan de ma gɛlɛyaba ye boli kɔnɔna la. bon bi ye saison dayɛlɛlen an bɛ ci ka balan na kurusi la kurusi an bɛ taa victoire kama ni le ta tɛ don min i t'o sɔrɔ nka an bɛ kurusi kɛmɛ kɛ an bɛ taa bɛɛ kan ye kama bon n'i y'a ma min sɔrɔ c'est que an ta t'o don ta ye nɛgɛso tɛ kuma caman ye min bɛ kɛ gitɔrɔ kan a bɛ mɔgɔw fa an tɛ kuma caman fɛ nɛgɛsoboli la halisa k'u ka baara kɛ ko mɔgɔw ka baara kɛ ka kumaya dabila an bɛ baara fɛ ni kuma ye. ne ye Jibiri Kone de ye n ye RNSD ɲɛna entraîneur de ye e yɛrɛ ka jama lajɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan bi nɛgɛsoboli a ka di bɛɛ ye bon ne ye fɛn min bila en place o ye entraînement de ye bon ni yɛrɛ boli yɛrɛ ne ma entraînement ɲɛnama kɛ yɛrɛ parce que souvent an famana ka entraînement an famana ka boli kɛ souvent boli bɛ da a bɛ wuli a bɛ da a bɛ wuli bon donc o yɛrɛ de tun y'an décourager mais semaine tɛmɛnen an nana arasire k'a fɔ ko boli kɔni bɛ kɛ donc n ye n ka jeunes wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'u lamotiver ka entraînement kɛ alhamdulilayi entraînement résultat de filɛ. an ye nɛgɛsoboli dɔgɔda an ka Bamakɔ gouverneur ye Bamakɔ kafo ɲɛmɔgɔ sabula mɔgɔ don a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min kɛra mɔgɔ tilennen mɔgɔ min kɛra sariyatigi ye depuis a bilana Bamakɔ kafo kunna a bɛna wagati min na a y'a sɔrɔ nɛgɛsoboli jɛkuluba n'o y'an ka fédération ɲagamin tun b'a kɔnɔ a ɲagamin kun jigilen don fo ligiw la a nana a ko ale tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ ale bɛ sariya de lajɛ sariya ye fɛn min fɔ an bɛ baara kɛ o sira de fɛ a n'a ka mɔgɔw je pense que u ye baara kɛ o hukumu de kɔnɔna na ka ko bɛɛ sigi sen kan ka ko bɛɛ lajɛya bɛɛ ma maa o maa n'i tɛ sariya kɔrɔ ale ni i tɛ jɛ ani i tɛ se ka fɛn fɔ donc ne hakili la a ye farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ de sɛgɛrɛ ni o ye donc ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ka basigi don a kɔnɔ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la an nɛgɛsobolilaw b'a la mais Bamakɔ boli farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ. Donc ce qui fait que aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ sira ɲuman kan Bamakɔ. Kɛra denfa ye bonya de don o bonya n b'o se Sidi Bagayogo ma o y'a président o ni Buguri yɛrɛ n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ne bɛ balontan kɔnɔ mais ne tɛ balontan dɔn ne bɛ malidenya ko ɲɛnajɛ bɛɛ fɛn bɛ se ka dani malidenw ka sankɔrɔta n'u ka danaya ta ka da ne kan ko la ne bɛ to kɛnɛ de kan o de y'a to n bɛ nin kɛnɛ kan bi parce que u ye danaya ta ka da n kan k'a fɔ ko n ka n jɔ a denfaya kɔrɔ malidenya yɛrɛ la o ni jamanadenw ka ɲɛnajɛ ɲagari ko kɛnɛ kan. Ayiwa nɛgɛsoboli k'a jara kosɛbɛ nka cyclist club de ɲɛna olu de kɔni sera ka kupu in ta ka taa n'a ye n'o ye gouverneur ka kupu ye nka fɔlɔ an ma gouverneur yɛrɛ ye kɛnɛ kan dɛ an m'a ye kɛnɛ kan dɛ an m'a ye an m'a ka ci de walima kiba de m'a ta Taekwondo fala ye ko o ye ɲɛmaa kura sɔrɔ maa min do ale ye Aminata Maku Traoré n'a bɛ Silakaw ka sigi la an bɛ se k'a fɔ Madame Sika Atuso o buramuso do fala ye ale denkɛ n'o ye Mokhtar Ousmane Sy ye o furumuso do maa min talen filɛ nin sa a taara Assemblée générale de senfɛ Assemblée générale min n'o o kɛra sa a bilara maa min nɔ na o ye Maître Alioune Badara Traoré ye a y'a yira sa k'a fɔ kɔni a ka hakilinaw ye min ye o ye ka maracogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman bɛɛ sen donni a la k'o sigi sen kan sibiri don min ye chinois ka kɛnɛ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bibliothèque nationale kɔnɔna fala ye Assemblée générale élective n'o ye maa sugandi ye a kɛra o kɛnɛ kan sa maa min tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Maître Alioune Badara Traoré ale ye 8e dan ye ka taa se maa min tun b'o o la sa o ye Aminata Maku Traoré n'ale ye 4e dan ye olu fila de tun bɛ ɲɔgɔn na nka a yira sa k'a fɔ ko maa min kɔni ye bɛɛ dan sa o kɛra min ye Maku ye ale yɛrɛ Jeux africains a ye médaille d'or sɔrɔ o la Maputokaw fɛ yen maa min do fana nin ye a bilalen san 4 baara la a yɛrɛ ko sa ko a bɛna i cɛsiri cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na donni min dara a kun a ka se ka taa sa ka se ka min ye taekwondo ye k'ale lataa ɲɛfɛ tilennenya ni jɛlenya na bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma taekwondo yɛrɛ ka taga ɲɛ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ maliden minnu fana bɛ n'olu bɛ taekwondo kɛ kɔ kan n'olu ye diaspora maaw ye olu bɛɛ lajɛlen senna don a ko la Maître Alioune Badara Traoré a ye Magu fo k'a waleɲuman dɔn a sugandili la maaw fɛ a ko k'a denmuso do fala ye ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛna n'a dɛmɛ baara la yaasa ko in ka se ka sigi sen kan jamana ale tɔgɔla sa direction nationale de sport ale ni éducation physique n'o ye DNSEP ye Jangina Keyita tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ o la sa ministre tɔgɔla ale ye Magu kɔni ta sa k'o sigi taekwondo ɲɛmaaya la san 4 baara o de b'a bolo min ye Magu ye ale yɛrɛ bangena mars kalo tile 31 san 1990 san Bamakɔ yan maa min do a dɔnnen do kosɛbɛ sabula ingénieur do sɛgɛsɛgɛli n'o ye audit ye fala ye o de y'a ka baara ye wa a jɔyɔrɔ yɛrɛ min ye sa o ye directrice marketing ye Petrobama ale kɔnɔna na maa min do a bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko la yiriwali n'a sira fɛ fɛɛrɛkɛnɛw fana sigilen do a bolo bɔlɔlɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye mara kɛcogo ɲuman k'o de y'a taabolo ye ni Ala sɔnna a ma k'a na baara kɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ sa Madame Sima ko a félicitations wula in na ta k'o jɔ yan ni Ala sɔnna sini ana ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 k'a fɔ sa furu minnu sirila fala ye Ala k'u kɛ furu tututu Ala k'a kɛ sima filaw ka furu ye Ala ka u ŋɛɲɛ kun ɲɔgɔn na a k'an bɛn sini i Keyita bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se